بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمالما مغازين دي مالي تيفي فلبو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نيان سيغليان غا تفسيري كنغا مي مكي جمعة مغازين دي مالي تيفي كان بي أمنا ولي قرآن سروان فلانا نوي سورة بقرة آية كمفلا أني مغاني كلنا لا الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويسألونك عن المهيد كوبني نينغا محمد كابو haida joli walma ni musobe kalola bola ubini nyinga ka bo o kibaru yawmu kul konu na ni nyinga ko afowe wal azza ki ga do min fle ko en nogoy fa atazilun nisa'i fil mahidu koni o wati usira ko chew ku mabo musola o wati la o korote ku du te gora nyona ga koro u kana ka fo nyogo yawni fe unte me unu nyogonje wala takrabuhunna hata yataharruna ku kana gorawla ka fo nyogo ya sirafe fo muso nunga ta sanunya fa iza taharna kunu sanunya na mamina fa atuhunna min haisu amartukum lahu ku kana aka tawu mo yorofe ala ya yamuriya yoro mife inna allaha yuhibbul tawabuna kigado alabe tubi bawfe wa yuhibbul mutatahhiruna alabe sanunyali ke bawfe koro ko sanuma ke baw alabo fe alate nogo fe fiu nisaukum harsul lakum kigado aw muso kaga senege forowdu fa atu harsukum anni shitum kayna aka forowla sirafe wala yorofe mi mana auja wa qaddimu li anfusikum kunga aka blanyeli ke aw yerenye o koroy ni nyoro la tafsir tigo ye kuma domodo fala do ya yira ka fa koroy ni bina musomo kana singa nati nga ay bolla karawunge aka nyogona ni soja don folo do fana ya yira ka fo ni ibina mo domi ni war doni mi kun ika musola ja no e kan ngila ma feun sai wattaqullaha kunga aka sira alanye ka fo nyogonya nu wati parce que ko dumano na jari kunve kana ta fenge min kelite daga kono wa ilamu ka do annakum mulaku kani alabina nyogon kumbe nyogonya de wa bashiru lil mu'minina konga kaka mu'minu ni soja mugo munun dale no kuma nuna ka ko du ni soja wala taj'alu lahu ardatan li aymanikum ka au kana kalili kaun akana kai kale alala aka nolu ke oludo ani nyumanya ke anta biru ka fo ka te nyumanya ke ina fo mugodo na fendo nyine fe etele araki kele ko e ko wallahi kon taketa bo mugo na ni deli chugo ko ko ne en kali ka ban ala ko ka kanoke watattaku ka isra alanye watuslihu baina nasi kaka dlalike mugo ni nyogonche wallahu wasi'ul alimu kika do ala e doni ferele tigi la yu'akizukumullahu billagwa kika do Allah subhanahu wa ta'ala ko ata aumina aka kalilula klunge kalilula la yu'akizukumullahu billagwa fi aymani ko ala ta aumina aka kalilula klunge la fojugo la kai kalite ko ala ti mina o koroye ini tlunga nyugo wala ini sanangumbe kumana ka fo wallahi o kalili fasonu ko alati mugom na umu walakina konga sa yukizukum bima kasabtu kulubukum konga alaba omna fene mo yemi ngange siri idusukuna o koroye komin kara na digiri la koju fi red dusukuna yi kali o alabi imna oremu wallahu ghafurun rahim kigado alaye yafa baye hina krengreni tigidu lillezina yulu min nisaihim ko abe mogo mu nu yu kali u muso ka ko la koro ko do do na nu muso che usna ku kali ka fo ku yu haram tarbasu arba'atu ashhara ko ni yo suku ke a ko ni maso ko boasra fe ko figa kalo nani de blasare fa in fa'u ko nga no kalo nani da farasa fa inna allaha ghafurur rahim ko alai ya fa bai hine badu wa in ta'zamu at-talaqu konga naw jora furusa keli kan fa inna allaha samiul alim ala yemeni bayi don badu wal mutalaqatu yatarabbasuna bi anfusihim salasatu qurui ko abe muso furusa lewnye uku yeremina la daye ko sabakono salasatu qurui la daye ko sabakono koro ni muso na furusara
a kana furu wɛrɛ layiru mina a kana don furu wɛrɛ lo fo a ka koliko 3 ye fɔlɔ. wala yahilu lahunna ko a tɛ daga muso ninnu ye an yatamakkennu ma kalaka Allahu fil arhamihim u ka fɛnw dogo Ala ye fɛn min bila u densow kɔnɔ. o kɔrɔ ye muso furu sale e yɛrɛ y'a dɔn i cɛ kɔrɔ i kɔnɔma don den la nka kɔnɔ in mɔgɔ caman t'a dɔn fɔlɔ e k'i dogo k'a kɛ i komi foyi tɛ yen i bi ka don ko wɛrɛ la o tuma k'o den ta k'o kɛ mɔgɔ kura in ta ye k'u kɔnɔ kɛ in kunna yuminu billahi wal yawmil akhir n'a y'a sɔrɔ u bi limaniya Ala la ani lahara jɔ dɔ la. wa bu'ulatuhunna ahaku birida'uhunna k'i k'a dɔn o ko ninnu Ala subhanahu wa ta'ala ko ale de ka kan n'o dɔnniya ye ka tɛmɛ u yɛrɛw kan fi zalika k'i k'a dɔn min filɛ o ye in aradu islaha o ye n'u y'a ɲini ka ɲali kɛ wala hinu mislu allazi alayhinna ko fɛn bɛ cɛw kan min ɲɔgɔnna bɛ musow fana o kɔrɔ ye ko n'a tiɲɛna n'a bɛ dilali kɛ bamanankan la an yɛrɛw b'a fɔ k'e ka dɔɔnin bila nin fana ka dɔɔnin bila lillezina yuluna min nisa'ihim tatarabbasu li arba'ati ashharu fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim ko a bɛ mɔgɔw kan minnu ye u kali k'u tɛna se u musow ma n'u ma se k'o bɔ a sira fɛ k'u bɛ kalo 4 de bila n'o kalo 4 dafara Ala yafalen d'u ma hinɛ b'a dun wa in ta'azzamu tolaku fa inna Allaha samiul alim ko nka n'u ye furusa yɛrɛ ŋanige fɛnɛ ko Ala ye mɛnni b'a ye dɔnni b'a dun wal mutallaqatu yatarabbasuna bi anfusihim salasatu qurui ko a bɛ muso furu sabatɔw ye muso minnu furu salen don u ka laada yeli ko 3 fɔ u k'o bila fɔlɔ wala yahilu lahunna ko a tɛ daga u ye an yaktumuna ma kalaka Allahu fi arhamihunna u ka fɛn dogo Ala ye fɛn min da u densow kɔnɔ in kunna yuminu billahi wal yawmil akhir n'a y'a sɔrɔ u dalen don u bi limaniya Ala la ani lahara jɔ don wa bu'ulatuhunna ahaku birida'u fi zalika in aradu islaha ko nka o min filɛ o ye k'i k'a dɔn Ala ta'ala de bɛ dɔɔni kɛ ka tɛmɛ cɛ ni muso bɛɛ kan i bɛna min dogo i kɔnɔ la Ala de b'o dɔn ka tɛmɛ o bɛɛ kan ko nka o ye de n'u y'a ɲini ka ɲali kɛ wala hunna mislu lezi alayhinna bil ma'ruf ko fɛn bɛ musow kan min ɲɔgɔnna bɛ cɛw fana kan min ɲɔgɔnna bɛ cɛw kan ɲumanya la n'o ye dilali sira ye wali rijali alayhim darajatu ko nka cɛw ka sabali ko bolofa ka kan ka ye o kan o kɔrɔ ye min ye ni tiɲɛli kɛra n'a b'a fɛ ka dilali kɛ muso kana na taa ko fɔ ale tɛ tɛmɛ dakun kan ale b'a bɛɛ sogo bɛɛ fɛrɛ ko a tɛ ten cɛ ka dɔw to yen e yɛrɛ fana ka pan i ta dɔw kun o tuma ko nka cɛw ka yafa n'olu ka pan ko kunna ko bolofa de kan ka ye o kan wallahu azizu alhakimu k'i k'a dɔn Ala ye masaba ye ko dɔ masa dun tɔlaku mara ta ye k'i k'a dɔn ko nka furusa ye senya 2 ye dɛ n'a dafara 3 sisan kɔni ko fɔ muso o ye furu salen ye fɔ maa wɛrɛ k'a furusa o de la kuranɛ ko tɔlaku mara ta ni ko furusa ye senya 2 ye fa imsaku bi ma'ruf i ka i muso minɛ ni ɲumanya o kɔrɔ ye ka sabali a ka jogojugu kɔrɔ k'a minɛ ni ɲumanya ye aw tasrahun bi ihsan walima i k'a labila ni ɲumanya ye o kɔrɔ ye ni ma ɲa k'i tɛna se k'a mara o kuma hɛrɛ k'a ye i kana kuma jugu fɔ a labila ten k'a fɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma tiɲɛna n y'a ye an ka kow tɛ taa ni fɛn yɛrɛ b'i bolo i ka hɛrɛ k'a ye k'a labila wala yahilu lakum ko nka a tɛ daga cɛw ye an ya'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an i ye fɛn minnu ni muso ma i n'a fɔ furu kɔnɔna na e ye bolola nɛgɛ minnu ni telew ni valize minnu san k'a fɔ furu tiɲɛna ka ban k'i b'o bɛɛ minɛ k'o tɛ daga cɛw yɛrɛ ila an yuqafa ala yuqimu hududalahu fo ni cɛ siranna k'a fɔ muso in tɛna se ka Ala ka danw ta o kɔrɔ ye e bɛ k'a labila ni ɲumanya min ye k'a fɔ ko a tɛna na t'i kɛlɛ cogoya wɛrɛw la n'o kuma fa in kuntum ala yuqimu hududallahi fala junaha alayhima ko nka n'u siranna k'a fɔ muso tɛna se ka Ala ka danw daga ko gasi tɛ u fila si kan fima iftadaiti bihim i ye fɛn minnu di ka olu lasegin ma ko gasi t'o kan tilka hududullahi ko ni min fɔlen filɛ k'o ye Ala ka danw yɛrɛ fala ta'taduha k'a kana tɛmɛ a kan dɛ a kana dan sago a kan dɛ wa man ya'tadu hududallahi ko ni maa min ye Ala ka danw sago fa ulaika hum zalimina ko o y'a yɛrɛ kun tɔɲɔ dɛ fa in talaqaha ko nka ne a ye musow bila
fala tahillu lahu ate daga ye min ba'di hatta tankihu zawja ghayruhu ni furusa ko saba dafara wala muso yɛrɛ furu sara pewu k'a sɔrɔ i ma a lasegin k'a tɛ daga ye bilen fo cɛ wɛrɛ k'a furu ni cɛ wɛrɛ y'a furu fa in tolaka fala junaha alayhima ni cɛ wɛrɛ y'a furu n'a n'o ma ɲa furu la o fana y'a bila ko gasi tɛ a fila si kan a ka segin ɲɔgɔn ma tun o kɔrɔ a bɛ woro kura wɛrɛ bɔ ka furu labɛn kura ye ka segin ɲɔgɔn ma ko gasi t'a kan an yatara ja a ka segin ɲɔgɔn ma in sɔnna n'o y'a bisigiya an yuqimu hududallahi k'a fɔ k'u bɛna se ka ala ka daw bonya wa tilka hududallahi ko nin fɔlen ninnu ye ala ka daw de ye yubayyinuha liqawmi ya'lamuna ko nka ala bɛ nin walawala mɔgɔw ye mɔgɔ minnu b'a dɔn ni ala sɔnna an bɛna bi kuranɛ tafsiri jɔya ka da waatiw n'u cogo kan juma wɛrɛ an bɛna wuli yɔrɔ wɛrɛ ni ala sɔnna ka taa ɲɛ n'o wuli yɔrɔ ye wa iza talaqtum li nisa'i k'a fɔ n'a ye musow furu sa tuma min na juma nata an bɛna wuli o yɔrɔ la. Assalamu alaikum magazine Mali lajɛbagaw an dun y'an ka so kɔrɔfɔw ale kɔnɔna la min bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsir ale kɔfɛ magazine Mali sanfɛ an bɛ kuma di Seko ma. Seko, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An balima magazine di Mali TV lajɛbaw ni an doni y'an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ komi Fatumata Diané y'a fɔ cogo min bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsiri kɔfɛ. Bi denkura yera an koyɔ la parce que n ka kalanden fila ninnu olu si ma kɛnɛ sɔrɔ mais Fatumata Diané de b'an bolo ale bɛna sogo ɲininkaliw kɛ. Fatumata, ni lɛtiri minnu bɛ yen i bɛ se k'olu kalan an k'olu jaabi. Seko, bi an ye lɛtiri damadɔ sɔrɔ o la kuma bɔ an bɛna daminɛ n'olu ye. Maa fɔlɔ o ye muso ye ale ko k'ale sogora k'a ye ko tafere sirilen b'ale kɔgɔ la duloki t'a la a bɛ yala la sugufiyɛ kɔnɔna la. An b'a yira an balimaw la k'a fɔ mɔgɔ min mana sogo i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min ko musolamɔgɔ dɔ sogora k'a ye ko tafe sirilen b'a disi la ale bɛ ka yala yala sugufiyɛ kɔnɔna na. An b'a yira ni mɔgɔ min y'o sogo fasɔ ye k'a ye muso tafe sirilen bɛ disi la nka duloki ti i kana i bɛ ka yala yala sugufiyɛ kɔnɔ o tɛ ɲumanba fɔ ten. O b'a yira k'a fɔ jigilatigɛ ko dɔ bɛna o tigilama sɔrɔ densaya b'o la a n'o ɲɔgɔnna ala k'an kisi o ma. Mais o sogo kelen kɔnɔ n'a y'a ye tafe sirilen don ale kɔgɔ la nka duloki b'a kana nka a bɛ ka yala yala sugufiyɛ kɔnɔ wala kare yɛrɛ kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ o musolamɔgɔ sina a bɛna jigilatigɛ ko dɔ sɔrɔ nka cɛlamɔgɔ dɔ bɛna sɔrɔ min bɛ a sutura. Nka k'a ye tafe sirila kɔgɔ la a bɛ ka yala yala kare kɔnɔ wala sugufiyɛ la pour que k'a kɔrɔ bila kɛnɛ kan lamɛnbaaw k'a faamu ale bɛ furu cɛ saya de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ala k'an kisi o ma. Fatumata, o y'o tigi ka sogo kɔrɔ ye. An ka maa filanan ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sogora k'a ye ko wayiw de bɛ ka jigin ale kan. Bon, ni cɛlamɔgɔ min nana sogo k'a ye ko wayiw bɛ ka jigin i kan komi wayiw ko bɛ dɔn ni fɛn min ye kosɛbɛ o ye ni mɔgɔw bɛ ci ala fɛ k'u kɛ ciden ye dɔw b'a fɔ ko kiraw mɛlɛkɛ bɛna cikan min fɔ o tigilama ye a bɛ fɔ o de ma arabukan la ko wayiw. Ni mɔgɔ min nana sogo k'a ye ko wayiw bɛ ka jigin i kan n'a y'a sɔrɔ a tigilama ye maa ɲuman ye o kɔrɔ ye a ka baaraw ye baara ɲumanw ye k'a bɛ baara la o kɔrɔ ye son tɛ namaratɔ tɛ. O b'a yira k'a fɔ ani dɔnnibaa dɔw bɛna don ɲɔgɔn na a bɛna nafa sɔrɔ mun na kosɛbɛ. Nka ni a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'o sogo fasɔ kɛ k'a ye ko wayiw bɛ ka jigin ale kan ale dun tɛ maa ɲuman ye o kɔrɔ a jogo man ɲi o b'a yira k'a fɔ faamaw ka convocation dɔ bɛ sɔrɔ ka na cun a kan n'i ma jija a bɛ sɔn ka don o kaso yɛrɛ la. Nka halisa ka dɔ fɔ wayiw kibaruya kan ni musolamɔgɔ de nana sogo sa k'a ye ko wayiw bɛ ka jigin ale kan o muso sina ni muso furubɛli don npogotigini don o b'a yira a bɛna den dɔ sɔrɔ den min a bɛna kɛ tɔgɔtigiba ye mɔgɔ caman jigi bɛna da den min kan o ye ni muso furubɛli ye a ye k'a fɔ wayiw bɛ ka jigin ale kan. Nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na nin kuma in nafa bonya kosɔn ka kelen fara a kan k'a sɔrɔ an bɛ dakurunya saba de fɔ sogow la. Ni faamalamɔgɔ nana sogo i n'a fɔ président wala minisiri
k'a ye ko wayiw bɛ ka jigin ale kan o b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna wuli a ka jamana kɔnɔ ciden dɔw bi bɔ fa dɔ fɛ gindo ka na a ladi a ka sɔn o ladili k'a ma n'o tɛ tɔɔrɔ bɛna a sɔrɔ a ka fanga o kɔnɔ Fatumata Diané. Ok, baasi tɛ. Maa sabanan ale ye cɛ ye a ko k'a sugora k'a ye ko jeforo de b'ale bolo jeforo in kɔnɔna la dɔw bɛ yen nɔ olu den ɲuman don nka dɔw bɛ yen nɔ olu tiɲɛnen kun don. Bon ni maa min nana sogo k'a ye ko jeforo b'i bolo komi je ye jiri fasɔn dɔ ye ale bi kɛ i n'a fɔ zɛrɛ u b'a fɔ ko pastèque b'a bɛ fɔ cogo di nka n tɛ je tɔgɔ dɔ tubabukan na voilà ko citrouille. Bon donc ni mɔgɔ min nana sogo ko o foro b'i bolo a dennin b'a don u bilelen don nka e taara i y'a sɔrɔ dɔw cɛnlen don nka i y'a sɔrɔ dɔw ka ɲi o b'a yira k'a fɔ a tigilamaa bɛna nafoloba sɔrɔ nka nafolo in fariguan de bɛna nafolo in caman can a ka den dɔw bɛ bana wala muso yɛrɛ bɛ bana nafolo in tila bɛɛ bɛ taa don o bana furakɛw rɔ nka n'a tun y'a sɔrɔ a tigilamaa nana sogo k'a ye jeforo b'a bolo je dennin b'a don nka a ma bili o b'a yira k'a fɔ a bɛna sɔrɔba kɛ tɔɔrɔ foyi tɛ o sɔrɔ la nka ni muso nana sogo ka o sogo fasɔn ye kɛrɛnkɛrɛnniyana muso furubɛli k'a ye jeforo b'ale bolo je in dennin nka a den dɔw cɛnlen don o b'a yira k'a fɔ a bɛna cɛ min sɔrɔ cɛ in bɛna kɔnniya caman sɔrɔ muso in fɛ nka den dɔw bɛ fatu joona dɔw yɛrɛ bɛ kɛ banabaatɔla mɔgɔ ye ala k'an kisi o ma fɔ ni sarakatiw bɔra o la. An ka manana ale ye cɛlamɔgɔ ye a ko k'ale sugura k'a ye ko furu kɛnɛba de bɛ ale terikɛ bolo ale ɲɛ b'a yɛrɛ la sɛnɛ la o furu in kɔnɔna la. Bon Fatumata o sogo fana o kɔrɔ ka di ka sogo k'a ye ko foro kɛnɛba b'i terikɛ bolo i bɛ sɛnɛ la o foro kɔnɔna la ni cɛlamɔgɔ ye o sogo fasɔn ye o b'a yira k'a fɔ a bɛ sɔn ka furu kɛ terikɛ in ka so n'a ma furu kɛ terikɛ in ka so terikɛ in ka kabila a bɛna furu ɲini ye terikɛ in bɛ kɛ sababu ye ka o furu lase a ma nka o sogo kelen n'a tun y'a sɔrɔ a sogora ka foro kɛnɛ ye o foro kɛnɛ ye mɔgɔ min ta ye nka o tigi fatulen don nka ale nana ye ale bɛ sɛnɛ la o tigi ka foro la o b'a yira k'a fɔ ni jija ma kɛ a bɛna muso dɔ furu nka o muso in i b'a sɔrɔ o cɛ salen don a muso bɛna bɛn cɛ sabatɔ dɔ ma nka ni npogotiginin nana sogo k'a ye foro kɛnɛba bɛɛ ye ale bɛ sɛnɛ la o la foro in y'a dɔnbaa dɔ ta ye o bɛ balima furu kibaruyaw fɔ n'a a muso sina furu ma kɛ balima sira dɔw bɛ sɔn ka bɔ a kɔ furu la n'a y'a sɔrɔ sɛnɛ in ɲana o b'a yira furu in bɛ ɲa nka ni sɛnɛ in kɛtɔ ni kow ma ɲa yoboyaba bi don furu in na Fatumata. Baasi tɛ an ka maa laban ale ye muso ye a ko k'ale sogora k'a ye ko tasuma ye sokɔnɔminɛnw bɛɛ de jeni. An bɛ dugawu kɛ Ala k'o kɛ hɛrɛ ye ni musolamɔgɔ sogora k'a ye ko tasuma wulila so kɔnɔ tasuma nana ka na olu ka sokɔnɔminɛn bɛɛ jeni an bɛ dugawu kɛ o ko la n'o tɛ o bɛ cogoya fila fɔ a cogoya fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ a cɛ tɛ baara jɔlen na o kɔrɔ ye cɛ in ye karatu mɔgɔ ye walima cɛ yɛrɛ bɛ baara la nka a correction kɛla don n'i ma jija kɔlɔlɔ dɔ bɛna wuli a nɔfɛ faamaw bɛna a minɛ ka so kɔnɔ fɛn bɛɛ sɛnsin b'a bɛ fɔ cogo di fɔ ka fantanya don du kɔnɔ nka n'a y'a sɔrɔ o tigilamaa fana ye fantantɛgɛjɛ ye ale nana ye tasuma ye sokɔnɔminɛn bɛɛ jeni o kɔrɔ ka di o b'a yira k'a fɔ ani faama dɔ bɛ don ɲɔgɔn na hali o bɛ sɔn ka so nin ci yɛrɛ k'a jɔ k'a bayɛlɛma faamalamɔgɔ dɔ kɔni bɛ kɛ sababu ye ka o tigilamaa ka sɛgɛn ban pewu mɛ mɔgɔ min y'o sogo fasɔn ye n'a y'a sɔrɔ muso don a tɔgɔ ye n'a y'a sɔrɔ cɛ don cɛ ka sogo k'a ye ale ka sokɔnɔminɛn bɛɛ jenina tasuma fɛ ni jija ma kɛ a n'a muso bɛ sɔn ka fɔ ɲɔgɔn kɔ fɔ faama ko bɛ sɔn ka bɔ a rɔ furusa bɛ bɔ a rɔ a bɛ taa kɛ denw kan ka minɛ yɛrɛ se bɛ kɛ fɔ o degere la fɔ ni sarakatiw bɔra o fana na Fatumata. Baasi tɛ Seko nin bɛ dansigi kɛ an ka sogo ko ɲininkali la bi jumadɔya in na. Fatumata an b'i yɛrɛ fo i ye denmisɛnnin ye Ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye an balima magazine di Mali filɛbaw ni ne tun ye an ka sogo kibaruyaw ye minnu ɲininkali kɛra bi Fatumata Diané fɛ a bɛ dugawu k'a ye
ni ala sɔnna juma wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan yan aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatu. an balima magasin dimali filɛbaw aw ni ɲantuma nin y'an don ni y'an ka sigi kun sabanan kɔnɔ n'o ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ ye min bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsiri ani sogo kibaruyaw kɔfɛ. bi an bɛna kuma bamananw ka tɛmɛfiɲɛ min kan o ye adamaden kooli cogoyaw ye. kooli cogoya bamananw tun bɛ kɛ waatiw ye fɛn kelen kelen bɛɛ la. n'an ko kooli i n'a fɔ adamaden ka kan ka i ko waati minnu na. yarɔ hali diinɛ nalen fana a fana ye kuma dɔw fɔ ka gɛlɛya don o kooliw la. bamananw ka jate la denmisɛnnin minnu ma balikuya kosɛbɛ olu ka kooli man ɲi. fitiri tile mana bi ka ban o kɔrɔ ye su fɛ olu ka kooli man ɲi. a man ɲi ka da mun kan a bɛ u ka kow don dibi rɔ. mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni o b'a ka denmisɛnninw ko su fɛ o kɔrɔ ye fitiri mana tɛmɛ ka ban a bɛ to ka denmisɛnninw ko. ni kunna ma diya a bɛ hakili goya se denmisɛnninw ma. a denmisɛnnin faso fana ka to ka denmisɛnnin ko tile bilen kɔfɛ su mana ko ka to ka denmisɛnnin ko ni musomaninw don a bɛ furuko gɛlɛya se u ma ni cɛmaninw don a bɛ baarako gɛlɛya se u ma. min ye mɔgɔkɔrɔbaw ye bamananw tun ka jate la olu fana tun tɛ ko tile bilenma i n'a fɔ tile b'a fɛ ka bin waati min na o waati u tɛ ko o waati. ka d'a kan o waati kooli ni bamanan tile waati don o b'a sɔrɔ labɛnfɛnw de bɛ mɔgɔw la kuma silamɛya ma cɛrin ten. labɛnfɛn minnu b'u la n'o dɔw ta ye bagan dɔw ta ye sɛbɛn ye mɛ an ka kuma kɔrɔ tɛ k'an b'olu encourager mɛ a fɔ kun ye a ka faamu n'i bɛ ko fitiri dayanfan fɛ o bɛ o fɛn ninnu de tiɲɛ ka bɔ i la. n'a y'a sɔrɔ i kɛlen don ka labɛn dɔw kɛ n'i tora k'i ko fitiri da fɛ dɔrɔn o labɛn ninnu tɛ mago ɲa u bɛɛ bɛ tiɲɛ. diinɛ fana nalen a ma sɔsɔli don o la diinɛ ka sira kan. a ye waati saba fɔ k'a fɔ olu ko waati man ɲi. tile bɔ waati tile se kuncɛ ani fitiri da waati. tile se kuncɛ mɔgɔ min bɛ to ka i ko o waati la bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la o bɛ kungo gɛlɛya belebele se a tigilama ma. a ka ko o ko a tɛ wa kɛ ko nɔgɔ ye. i b'a sɔrɔ hali n'a ni maa ye dala sɔsɔli kɛ n'i ma jija a bɛ kɛ mankanba ye fɔ faama ko bɛ taa bɔ a rɔ. tile bɔ waati ka o yɔrɔ o kuma kooli k'o kɔn bamananw fɛ o tun bɛ tɛmɛfiɲɛ damadɔ yira. mɔgɔ min bɛ to ka ko tile bɔ waati a tigilama n'a ma jija a mana ko o ko daminɛ o ko tɛ taa kɛ ko laban ta ye. maa jigiya bi nin kɛ b'a ka ca parce que maa caman bɛ yen hali ni kooli ko b'u la u bɛ dɛsɛ ka wuli k'u ko joona. i b'a sɔrɔ u bɛ wuli dɔrɔn fajiri yɛrɛ selilɛ ka ban tile bɛ fɛ ka bɔ u bɛ teliya ka t'u ko ko n bɛ taa baara yɔrɔ. mɔgɔ min b'i ko ni kooli ni tile bɔ waati bɛ don ɲɔgɔn na bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la o bɛ ko labanbaliya se mɔgɔ ma. ni faama min ka baara don siga t'a la a ka fanga tɛ laban a mana don ko o ko la i b'a ye kɔfɛ a ko bɛ yoboya a b'a ka a tiɲɛ. nka kooli waati minnu ka ɲi bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la muso minnu n'olu ye muso walaninw ye n'u ma furu fɔlɔ olu ka kooli waati o ɲuman caman ye lazara mana tɛmɛ dɔɔni dɔrɔn olu k'u ko yanni tile ka taa bilenyali daminɛ. minnu ye kamalenw ye yanni u fana bɛ ko nka olu ta bɛ musomaninw ta kɔfɛ sanni tile yɛrɛ ka bileli daminɛ u fana ta bɛ lazara kɔfɛ walima hali ni tile yɛrɛ bira ni safo jiginna waati min na u bɛ se ka u ko. nka fitiri ɲaami waati o waati kooli man ɲi cɛmisɛnninw fana na a bɛ ko gɛlɛya se u ma. cɛkɔrɔba sijɛw walima minnu tɛ cɛkɔrɔba sijɛ nka o si sera yɔrɔ dɔrɔn olu ka ko waati caman ye midi mana tɛmɛ dɔɔnin o kɔrɔ ye seli fana ɲɛkɔrɔ walima seli fana tɛmɛni sanni lazara ka se o waatiw fana o kooli ka ɲi. nka n'a waati bɛ mɔgɔ min bolo k'a fɔ i tɛ baara sugu dɔ la ni tile bɔra ka walaha seli o waati kooli ka ɲi kosɛbɛ. mɔgɔ min bɛ ko o la a ka ca o ka kow bɛɛ bɛ bila kɛnɛ kan hali ni ko dɔ nkalon naari la k'u b'a fɛ k'i ɲaami ko dɔrɔn a tigilama bɛ bɔ o rɔ o tɔɔrɔ tɛ se k'a sɔrɔ. nin tun ye tɛmɛfiɲɛ damadɔ ye bamananw ka tɛmɛfiɲɛ la. aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatu.